يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Ya ukhta Haruna, u ko Haruna balimamuso. Nin tɛ Musa balimakɛ Haruna ye dɛ, nin ye Haruna wɛrɛ de ye. Ciden ko banisilanka minnu tɛmɛna tɛ, u tun b'u denw tɔgɔ da nabi ɲumanw la. U denw, u b'u tɔgɔ da nabi ɲumanw ni mɔgɔ ɲumanw la. Donc nin ye Haruna wɛrɛ de ye, ani Musa balimakɛ Haruna tɛ kelen ye. Olu tun b'u denw tɔgɔ u ka u b'u denw tɔgɔ da u ka nabi ɲumanw la. U ko a ma: ya ukhta Haruna, u ko Haruna balimamuso, ma kana abuki imra'a sawi, e fa tun tɛ cɛ ye min ye jogojugutigi ye dɛ, e fa tun tɛ mɔgɔ jugu ye dɛ. Maana laɲini ye mun ye? U b'a kɛ k'a yira Mariyama la, e fa tun tɛ jogojugutigi ye, jɛnɛyakɛla tun t'i fa ye. N'a y'a sɔrɔ i fa jogo tun man ɲi dɛ, ni e ni den nana nin cogo la, cɛ t'i bolo, an b'a fɔ a y'a fa jogo ta. Ja, donc nin y'a yira n na, Ala k'an kisi kan tanga, ni hadamaden ni e kɛra jogo lankolontigi ni jɛnɛyakɛla ye, ni Ala ma fari kan, i den dɔw b'i ka jogo ta. Ni muso ni a kɛra tilonkɛla ye, ni Ala ma fara kan, a denw dɔ bɛ na a ma, a denw bɛ kɛ tilonkɛla ye komi a ɲɔgɔn na. Ni Ala ma fara kan, denw b'a jogo ta. O de y'a to delila ka Sheikh Salih Fawzani ɲininka ko musomanni dɔ de bɛ, denni dɔ bɛ yen ko a ma sɔrɔ furu la, jɛnɛyakɛ den de don, silamɛya sariya la a dagara ne k'a furu wa? Dɔw y'a ɲininka. A ko ni silamɛ don, a diina ka ɲi, a jogo ka ɲi, a ko baasi t'a la i k'a furu. A ko mɛ a ɲɔgɔnna diɲɛ ka muso ka ca tɛmɛ a kan, n'i ye ale furu, ale den dɔ kana taa ba jogo ta. I bɛ se ka tɛmɛ a kan, muso ka ca, ka taa muso wɛrɛ furu, sariya ma bali dɛ. N'i y'a diina ka ɲa, jogo ka ɲa, dagara i k'a furu. Mɛ a ko a ɲɔgɔnna i bɛ se k'a to yen, parce que ni e y'a furu, ale yɛrɛ kɛra tilonkɛla min ye, a den dɔ kana taa jogo ta. Donc filɛ k'o de fɔ Mariyama, i fa tun tɛ jogo lankolontigi ye, mɔgɔ jugu tun t'i fa ye. U y'o fa ye kelen. Filanan, u ko Mariyama ma, e fa tun tɛ mɔgɔ jugu ye, o ma kanat ummiki bagiya, i ba fana tun tɛ jɛnɛyakɛla ye, e ye nin sɔrɔ cogo di? La hawla wala quwwata illa billah. Donc denbaw, a ka janto a yɛrɛ la. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko den lamɔ, ko den lamɔli, pour n ka n den lamɔ jogo ɲuman kan, ou bien n ka den sɔrɔ, den ɲuman sɔrɔ, ko a bɛ damina depuis a ba ɲinitɔ. Den lamɔli b'a damina de depuis a ba ɲinitɔ furu la. N'i bɛ den ɲuman fɛ, ou bien muso, ni e fana bɛ den ɲuman fɛ, depuis i furu wagati, i furu yɔrɔ wɔlɔma. Den ɲuman bɛ ɲini de, den lamɔli b'a damina ba ɲuman de ɲini a ye, i denw ba ɲuman ɲini a ye. O de y'a to ciden ko tunkahul mar'atu li arba'i: limaliha wali jamaliha wali hasabiha wali diniha, fazfaru bi jati dini tarbati yadaka. Ciden ko mɔgɔw bɛ muso ɲini ni fɛn naani dɔ la kelen de. Dɔw bɛ muso furu ko nafolotigi de don, dɔw bɛ muso furu ko a cɛ ka ɲi, dɔw bɛ muso furu ko danbetigi de don, dɔw bɛ muso furu ko diinatigi de don. Awa, ciden ko diinatigi de, e k'o de ɲini k'o furu, sinon i bolo bɛ bila bɔgɔ la. Den lamɔ b'a damina ba ɲuman de ɲini i den ye. E m'a ye Mariyama ka kibaruya la, côté fɔlɔ in bɛɛ fɔra ou bien a ma fɔ? I fa tun tɛ mɔgɔ jugu ye, jogojugutigi ye, i ba tun tɛ jɛnɛyakɛla, sungurunba tɛ. Donc o la, denba ɲuman ɲini i denw ye. Mais Ahmad bun Hanbali ko, ciden Ahmad bun Hanbali ye kuma dɔ fɔ, kuma in ye kabakoya. A ko n'i bɛ muso ɲini, a ko muso, a ko min ye a cɛɲi, o de lajɛ fɔlɔ, kana diinɛ lajɛ fɔlɔ dɛ. A ko n'i bɛ muso ɲini, a cɛɲi de lajɛ fɔlɔ, yala cɛ ka ɲi wa? N'a cɛ ka ɲi wagati min, diinɛ ɲininka. Wala n'i ye diinɛ sɔrɔ yen, i b'a furu. N'i ma diinɛ sɔrɔ yen, i b'a to yen. Wala i ye muso in to yen diinɛbaliya de kama nin na. Mais a ko ni e ye muso furu, e ye muso lajɛli damina diina de la, i y'a sɔrɔ diinatigi don, diina sabatilen kɔfɛ i taara cɛɲi lajɛ, i y'a sɔrɔ a cɛ man ɲi, i y'a to yen. I y'o to yen cɛɲabaliya de kama, i m'o to yen diina kama. Ahmadu bun Hanbali k'i ka janto nin na. N ye kuma in ye Bune Useyiminu de ka kumaw la ka taa sɛgɛsɛgɛ ja Ahmadu bun Hanbali ka kuma don. A ko n'i bɛ muso furu, n'i bɛ muso ɲini k'a furu, a cɛɲi de lajɛ fɔlɔ. N'a cɛ ka ɲi wagati min, diina ɲininkali kɛ. N'a diina ka ɲi o la, i b'a ta. N'a diina man ɲi, n'i y'a sagi o la, i y'a sagi ni diinabaliya de. Mais ni e y'a damina diina la, u ko diina ka ɲi, e na e taara lajɛ, i y'a sɔrɔ a cɛ man ɲi, i y'a to yen. Diina sabatilen kɔfɛ i y'a to, i y'a to yen mun kama? Cɛɲa, cɛɲa de, cɛ, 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 cɛjuguya de y'a to, i m'o to diina kama. Diina sabatila, cɛjuguya nana sabati, e y'o to, i y'o to yen cɛjuguya de kama. Donc nin ka kɔlɔsi. Et puis tuma min y'a ka kuma ye, n taara ciden ka hadisa jateminɛ. Ciden min ye nafolo ko in ye, cɛɲi, danbe ko, a ma ninnu fɔlɔ de fɔ. Ninnu kɔfɛ de ciden fana nana diina la. Diina, ciden ma diina bila ninnu ye, a ye diina kɛ laban de. Voilà, donc ni muso ka nafolotigiya sabatira, n'i ye diina lajɛ, diina fana bɛ yen, i bɛ se ka furu. Mais n'i y'a to yen, est ce que i y'a to yen nafolotigiya de kama? I y'a to yen diina in de kama. Voilà, Ahmad bun Hanbal filɛ ka nin min fɔ, muhimu jidda. Donc o la muhimu laɲini ye mun ye? I den lamɔ, den ɲuman a bɛ sɔrɔ ba woloma. Ba ɲuman, denba ɲuman ɲini denw ye min jogo ka ɲi, a diina ka ɲi. Parce que muso a den dɔ bɛ se ka ba jogo ta. Ahan, e muso fana n'i bɛ furu, fa ɲuman ɲini den ye depuis ma furu, den fa ɲuman ɲini denw ye. I ka cɛw de woloma, cɛ minnu ka diina ka ɲi, i jogo ka ɲi, olu de woloma, i ka furu olu ma. Wala i bɛ den ɲumanw sɔrɔ. I ka denw n'u nan'u fa la, u bɛ den ɲumanw sɔrɔ o la. Mais ni e taara furu cɛ jogo lankolotigi dɔ ma, ni Ala ma fara i ka i denw ɲana cɛw, ni Ala ma fara i ka den dɔ bɛ fa jogo ta. Ni e taara muso jogolantigi furu, jogolankolontigi, ni Ala ma fara i ka i den dɔ bɛna ba ma dɛ. Donc an ka ninnu kɔlɔsi, an ye ninnu fayida sɔrɔ nin aya kɔnɔ Mariyama ka kibaruya la. O ko i fa tun tɛ mɔgɔ jugu ye, e ba tun tɛ sungurunba ye, mais cogo di e nana ni den ye fa ta la? Nin ye e sɔrɔ cogo di? Bon, n delila ka mɛn an ka arajo privé dɔw la, tuma min tun bɛ furu, u tun bɛ kuma furu la ko mun ye furu mankan caya sisan dɛ, ani mun ye marali gɛlɛya sisan ni marali tiɲɛna an bolo. Muso dɔ y'u wele, a ko fɔlɔ furu muso tun bɛ woloma de, cɛ tun bɛ woloma. A ko parce que furu filɛ, a ko n'i ye muso furu, a jogo ɲana cogo o cogo, a ko n'a y'a sɔrɔ a ba jogo man ɲi, a ba man ɲi, a ko ni muso in bɛ se san 40 bɛ dafa yɔrɔ o yɔrɔ, a ko a bɛ segin ka taa ba jogo dɔ ma. Muso dɔ ye weleli ka nin fɔ, komi hadamadenw ka nin kɔlɔsi. Muso ɲana e ɲɛ kɔrɔ cogo o cogo, a bɔra yɔrɔ min, a bɔra ba min na, a ko n'i ye muso furu, a jogo ɲana i bolo cogo o cogo, ni Ala ma fara i kan, ni a bɛna san 40 sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ segin ka taa ba jogo ma. Ala ko hali ninnu kɔni ye jateminɛw de, a dɔw bɛ se ka sabati, a dɔw tɛ se ka sabati. Mais aya ta don. Mun na Ala yɛrɛ ko a janiyatu la yankihu ila jani? Jɛnɛyakɛ muso yɛrɛ, Ala yɛrɛ m'o fɔ aya kɔnɔ suratu nuru kɔnɔ. A ko muso min bɛ jɛnɛya kɛ kana furu. Mumini mo cɛ tangale kana furu. Cɛ min ye jɛnɛyakɛla ye, e muso kana taa furu a ma dɛ. Fo n'u tubira, Ala ko ninnu haramuyara mumini bolo. Donc Ala kan kisi, Ala kan tanga furuko la hari bi wolomali ka kɛ dɛ. Mais mun ye ko bɛɛ tiɲɛ bi? Bi diina ko yɛrɛ tɛ lajɛ bi, fɛntigiya de bɛ lajɛ. Seba ye a bɛ yan fɛ de dɛ, a bɛ baarada ɲuman na dɛ, a bɛ sara ɲuman sɔrɔ dɔ, a bɛ bitigibaw kɔnɔ, du caman b'a bolo Bamakɔ yan dɛ. Furu bɛɛ bɛ kɛ nin de ka bi. Mankan min bɛ furu la bi, kasara min bɛ furu la bi, fitina minnu bɛ furu la bi jamana in kɔnɔ, Ala yɛrɛ de b'a dan dɔn. Parce que u tɛ don ni diinɛ ye, u tɛ don ni jogoya. A caman furu 100 100 n'a sirila, i b'a sɔrɔ 80, furu 90, fi 98, a bɛɛ bɛ don nata dɔ de kama. I b'a sɔrɔ fula dɔrɔn pewu de donna diinɛ ko kama. Ani jogoko. Sinon i b'a sɔrɔ 98 bɛɛ donna nata dɔ de kama. O furu bɛ sabati cogo di? Min ma kɛ Ala ye, a ma kɛ ni Ala ko ye, a ma kɛ Ala kama, o bɛ laban wa? O tɛ laban, barika tɛ don a la.